Salam alaikum, en parlement malien, en bas au parkada, palmakena au dengue do amarasila, jury chercheur. Pied samedi 22 avril. Actuellement, ma vidéo est aux environs de 14h. Événement Tchamankera Pi, rassurons me quand reposer sur l'eau de Seli Sengo, à Manon. Palmo, qui va ramener tout kono Pi, amène un dado à la bena boko Tchamankalama. Attaquer mngera terrorisme mali attaquer ministre de mali attaquer donc amena kananda do détail révélation chama ko be ni ko ngoro enseignement mun kan tirer ala même balmo ay so akasra so yere ko min be jamana la ko chama ne be ci choro amada okloka ay vidéo a partager kanga shérif ke fo chaque shérif tiami aidara kabako froatiki ala ye shérif ke so kabako fro la fura munu na kayin bana bade ma tension diabète furudimi rendimi chalis ko problème be mogo munu na fasa dimi ake ala kama ka tiami aka fura nunu korobo priba de dira tiami ma aka fura ko nunu na ka sababu ka aka fura kayin aka numéro 75 64 10 10 75 64 10 10 o temele Balmo kanga kutubu nanga waliu fo sheku la sana kane pele ape seku atita ati mochi ita da manga medina ko mangana me wallahi kutubu mana min fo alaye balmo ala ta ko fene ala sona ala bo do jabi donc na la sana kane fo ambaka mugada mabouakar kamara na ka kadira yemo sidu ba ka ofo ka shek sala fo kanjalo nale ale de a tɔgɔ fa tɔgɔ sedu segu dawuda kanjalo fo yan fo tubakura balmaw wallahi dɔɔni bɛ ninnu ka du kɔnɔ mɔgɔ dɔw bɛ u ti bɔ télé la u ti bɔ réseaux sociaux la mais u ka famille dɔrɔn u jamu dɔrɔn i b'a dɔn k'u bɔra maabaw la morikɛ ti une semaine kɛ mali kɔnɔ kanjalo a ka foli a belebele bɛ yan donc n'aw o fo an bɛ amadu kanjalo fo yan fo dili ka kan kanjalo la ka famille kanjalo la ka o kɛra ne fɛ mbo u bɛɛ fo o fole ka mouvement victoire et gloire n'a président Sékou Tounkara ne amara sila be o la n'an ka tagabolo ka di malien minnu ya Adama Samake b'o la malien caman ba de bɛ ka adhésion massive kɛ victoire et gloire la ko parce que u dalen bɛ ne amara sila la u dalen bɛ Sékou Tounkara la u dalen bɛ Adama Samake la kan anw tɛ don namarako la an tɛ don janfako la wa anw yɛrɛ an ɲɛ b'an na tan cogo min na politicien tan kɔfɛ an yɛrɛ de bɛ mouvement na n'aw dalen don an na a ye na victoire et gloire la donc dɔw bɛ se k'an ta inbox o mɛ a don cogo n'a fɛnw ɲɛfɔ ye mais adhésion caman bɛ ka kɛ victoire et gloire la donc o tɛmɛlen kɔ ka malien kelen kelen ka bɛɛ fo ala ka sankura ala ka hɛrɛ d'an ma ala ka mali kisi ka mali tanga donc an bɛna don o vidéo kɔnɔ balmaw bi sarira sulla ka kibaruya dɔw mɛn mais a kibaruya a ma ban ne la bɛɛ b'a dɔn objectif dɔ de bɛ yanni n ka don attaque na MINUSMA ka mandat renouvellement sera juin il y a tout juste kalo kelen ani dɔɔni ko in tɔ kalo kelen ni dɔɔni ou bien kalo fila mandat in kan ka renouveler mandat dun tɛ se ka renouveler fo ka galon de tigɛ ka faux rapport de kɛ ko insécurité be mali la fo an ka nin donné de ta nin kalo fila in kɔnɔ an tɛna lafiya parce que u bɛ fɛ k'u ka présence u tɛ fɛ ka taa u b'o de justifier la attaque min bɛ ka kɛ bi ani nin wagati laban MINUSMA ka attaque de don MINUSMA de bɛ ka marifa di MINUSMA de bɛ ka mɔgɔw former n balimaw dimi min donna terroriste la n b'a fɔ a ye bi terroriste tɛ se ka minɛn lourd sɔrɔ arme lourde tɛ se k'a sɔrɔ terroriste tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka constituer ka kɛ colonie ou bien ka stratégie labɛn k'u bɛ armée attaquer a tɛ se a moyen t'u bolo n'i y'a ye u bɛ ka fɛn o fɛn kɛ a bɛɛ ye MINUSMA ka janfa MINUSMA de bɛ armes ni fɛnw d'u ma an ka avion ye tagali min kɛ Kidal récemment n ko rebelle bolila ka t'u dogo MINUSMA ka kan de kɔnɔ o kan kɔnɔna la an ye minɛn dɔw yira rebelle bolo i b'a ye a dɔw u bɛ se ka avion minnu n'u fanga man bon a dɔw bɛ se ka juga hélicoptère ma mais u tɛ migi ninnu sɔrɔ migi caman b'an bolo balimaw o minɛn minnu yira alimanw ka minɛn de don
Allemagne na contingent min be o de la Allemagne y'a yira k'a fɔ ko ale bɛ taa san wɛrɛ o taar'u dan tigɛ Assimi ye Assimi kana san wɛrɛ kɔnɔ dɛ u bɛ taa sisan de u ka mandat a tɛ renouveler wa Mali gouvernement yani n ka don attaque kɔnɔ il faut qu'il fasse énormément attention MINUSMA question in n'u m'u kɔlɔsi a la a bɛ se ka fanga nɛgɛ bɔ mɔgɔw la dɛ u k'u kɔlɔsi a kana bɔ mɔgɔ si da ko MINUSMA ka mandat a k'a ka renouveler n'a bɔra an ka autorités da a population t'a faamu dɛ le 28 anw kɛlen bɛ ka wele bila bɛɛ ma maliyɛnw plus que jamais a ye bɔ le 28 dɛ bilahi n'a ma bɔ le 28 MINUSMA bɛ Mali k'a sago ye n'a ma bɔ le 28 MINUSMA bɛ Mali tila n'a ma bɔ le 28 MINUSMA bɛ ka janfa min labɛn an ka fanga kama yanni san wɛrɛ cɛ mɔgɔ si t'a dɔn min bɛ se ka kɛ donc le 28 palais kɔnɔ an bɛ ka jateminɛ kɛ ni palais dɔgɔyara n'a m'a kɛ boulevard ye maliyɛnw a ye bɔ dɛ Mali fantan naani bɛɛ anw bɛna initiative ta c'est-à-dire an bɛ fɛn dɔ fɔ an kana an layɛlɛ yiri sanfɛ k'a tigɛ a kun ye mun de ye jama sugu dɔ bɛ n'o ma bɔ bilahi MINUSMA tɛ taa an bɛna attaque kɔnɔna la ni ye attaque in ta k'a lajɛ bi i b'a ye k'a fɔ 5h30 wagati ni ye attaque complexe de ye attaque min n'a labɛnna n'a a dɔnniya tɛ terroriste la attaque ka girin u ma u ye attaque saba de kɛ simultanément garde nationale gendarmerie ani u bɛ fɛ ka taa armée de l'air est ce que y'a faamu o ka kan fɛnɛ attaqué mais n balimaw i b'a dɔn objectif kun ye mun de ye n'o ye garde nationale ani gendarmerie attaqué donc u b'a fɔ ko Mali b'a ka troupe n'a ka fɛn fanba fɛn fɛn bɛ monter ni Sévaré k'an bɛ taa ka taa dɛmɛ don olu ma pendant k'an bɛ ka dɛmɛ don olu ma donc aéroport bɛ fɛgɛya u bɛ taa aéroport attaqué ka taa an ka avion ninnu détruire parce que u ma minɛ cogo de sɔrɔ avion ninnu na avion kɛlen bɛ ka terroristes tɔɔrɔ bi avion kɛlen bɛ ka terroristes kamana gan avion digilen bɛ MINUSMA la avion digilen bɛ France la o de la il faut coûte que coûte faut ka Mali avion détruire donc an ka vigilance an ka augmenter aéroport ninnu na kɛra aéroport senu ye kati base aérienne min bɛ yen Sévaré aéroport Gao aéroport a ye segin a ka aéroport wa u protéger dɛ a ye aéroport lakana kulonkɛ foyi de kana kɛ aéroport sécurité la donc i b'a ye k'a fɔ k'u to gendarmerie ni a tɔgɔ garde nationale u bɛ k'olu kan attaqué u ye colonne dɔ fana bila ka taa est ce que y'a faamu armée de l'air yɔrɔ la aéroport la u bɛ fɛ ka taa yen fana attaqué mais n balimaw i b'a dɔn u ka plan ni MINUSMA ni tubabu bɛ janfa la mais fɛn dɔ de bɛ k'u kamana gan bi aéroport contrôle a bɛ Mali armée de bolo coordonnées u tɛ se ka coordonnées dɔn à 100%. Mali avion bɛ jɔyɔrɔ min na a tunnen d'u la MINUSMA tɛ Mali kan contrôler Mali aéroport et disons Sévaré aéroport MINUSMA t'a contrôler hali ni MINUSMA ye renseignement di a tɛ se ka kɛ renseignement ɲɛnama ye parce que an tɛ ka sɔn MINUSMA ka avion ka pan n'u bɛ pan u bɛ renseignement ɲɛnama di terroristes ma u bɛ dɔnni de d'u ma mais i b'a ye u tɛ se ka caman d'u ma bon terroristes mago bɛ renseignement min na pour que u ka mission ka ɲɛ u ka tiɲɛniba don a kun u tɛ se k'o renseignement sɔrɔ o kɔni u bɛ dɔnni de sɔrɔ est ce que vous voyez à travers MINUSMA ka radar fitinin ninnu mais k'an position minɛnw bɛ yɔrɔ min na u tɛ se k'a sɔrɔ parce que avion tɛ pan u ka drone tɛ pan e ma ye o de digilen bɛ Allemagne na bi an bɛ wagati min na donc u kɛlen ka garde ni gendarmerie attaqué kɛ en 10 minutes assaillants minnu bɛ ka nin baara kɛ u y'u bɛɛ neutraliser garde ani gendarmerie u y'u bɛɛ bɔ baara la u ye attaque kɛ terroriste mun tireur d'élite de jɔlen bɛ kan ni gendarmerie da la est ce que y'a faamu donc Sévaré kan yɛrɛ balimaw bɛ fɛn dɔ fɔ a kan tɛ se ka attaquer anw taara voyage la a ma mɛn est ce que y'a faamu premier ministre ni Sévaré saraso u ka kan kɔnɔ u jɛra ka dumuni kɛ ani ka barosigi dɔ kɛ balimaw ne mina min ye kan kɔnɔ ne ye kan protéger ka se degré ma terroristes tɛrɛ bilahi jamana tɛ se ka Mali Sévaré kan jamana tɛ se ka attaquer jamana saba bɛ fara ɲɔgɔn kan u tɛ se ka Sévaré kan attaquer ne dispositif sécuritaire min ye en même temps mɔgɔw tɛ min dɔn mais min fɔ ye Sévaré aéroport minan bɛɛ a ka bon lakalili ma quoi balimaw Sévaré tɛ se ka attaquer dɛ i kɔni u b'a fɔ cogo di i bɛ se ka action dɔw tenter quoi
mais k'a fɔ k'i bɛ Sévaré camp attaquer, k'i bɛ Sévaré aéroport attaquer, balimaw hali ka explosif don i la bilahi a ka fisa n'o ye. Balimaw minɛn bɛ yen anw ɲɛ ye minɛn ɲɛ an jiginnen aéroport la a bɛ minɛn fɛn fɛn mɛn minɛn bɛ Sévaré sari a ka ca ni nin bɛɛ ye bilahi ne ye avion minnu ye Sévaré a ka ca plus de 40 avions de combat ne ye min ye Sévaré a ka ca n'o ye est-ce qu'il y a faamu balimaw Sévaré aéroport protégélen de don cɛ duman bataillon ɲɛnamaw armée ka force spéciale ninnu bɛɛ bɛ yen i b'i yɛrɛ nɛgɛn de fo k'i sa i tɛ se ka Sévaré aéroport attaquer a tɛ se ka kɛ quoi ça demeure l'un des endroits les plus protégés au Mali i b'a ye k'a fɔ gendarmerie ye digi k'u la garde nationale ye digi k'u la donc u ka rescapé minnu n'olu fana tun bɛ fɛ est-ce qu'il y'a faamu k'u bɛ Sévaré camp ta a tɔgɔ k'u bɛ Sévaré aéroport attaquer n balimaw kabiri à 2 kilomètres an ka tireurs n'u ko dudu u ye cɛw lajigin tellement que attaquer an ka sarasiw ye rapidité min kɛ ka terrorisiw kunbɛn u ma surunya kan na u ma surunya kan alentour la terrorisiw de filɛ ka ala minɛ est-ce qu'il y'a faamu ka bɔ ka boli n'u ka mobiliw ye parce que ni attaque déjouera dɔrɔn u bɛ boli de k'u yɛrɛ ɲini u commencera ka boli donc attaque tiɲɛna u bolo u hakili la 5 heures k'u b'anw sɔrɔ sunɔgɔ la o y'a sɔrɔ sari Sévaré n'a alentour la n balimaw caméra ni fɔ a bɛɛ surveillen don donc i b'a ye k'a fɔ est-ce qu'il y'a faamu u bolila kɛlɛ tiɲɛna u bolo u bolila dugu kɔnɔna la k'u b'u yɛrɛ éparpiller u bolitɔ kɛlɛ ma ban dɛ n balimaw an ye drone 2 décoller n'a bɛ fɔ drone minnu ma les drones TBD Bayraktar ka Mi-24 2 décoller olu bɛ sanfɛ u bɛ ka patrouille kɛ n balimaw Sévarékaw Moptikaw y'a dɔn de ko jaja fɛn min bɛ Mali bolo k'a tiɲɛni kɛ n'o ma n'o ye drone ye a b'a dɔn carré kɔnɔna la jamama yɔrɔ la o kɛlɛ drone de bɛ s'a la précision bɛ olu de bolo n'u bɛ se ka na jigin à basse altitude drone bɛ jigin ka na i b'a fɔ k'a bɛna i sigi so sanfɛla la so tolikanna la ou bien so béton kanna la balimaw drone ye missile minnu tiré ninnu kan a bɛɛ a missile ka ca plus de 2 missiles a bɛɛ ka ca ni 200 kilos ye est-ce qu'il y'a faamu donc i b'a ye k'a fɔ drone kelen o kelen missile 2 b'a la balimaw an ye plus de 4 missiles ɲɔgɔn an y'a ci an ye c'est-à-dire o y'a sɔrɔ terroriste kun kɛlen bɛ ka explosif de fa mobili la n balimaw n'u kun gɛrɛna ni nin ye kan kɔnɔ an kun bɛ kuma min na a kun bɛ kɛ dégâts yɛrɛ u ma se parce que objectif ye n'o ye garde ka kan attaquer ka gendarmerie ka kan attaquer donc olu ye est-ce qu'il y'a faamu ka dissuasion de kɛ quoi u kun t'olu laɲinina quoi donc n'olu bɛ to kɛlɛ la a bɛ k'u kɔnɔ k'an b'an ka effectif fanba bila ka taa yen donc k'an bɛ ɲinɛ armée de l'air kɔ et balimaw o y'a sɔrɔ olu t'a dɔn c'est-à-dire an ka côté bɛɛ de renforcer len bɛ yɔrɔ bɛɛ de sécuriser len don donc i b'a ye k'a fɔ o baara min tiɲɛna u bolo est-ce qu'il y'a faamu u surantɔ aéroport la an ka tireur minnu bɛ o ye mɔgɔ fɔlɔ minnu y'u kun bɔ olu bɔ baara la donc tɔw bolila n'u ka mobili ye u bolitɔ n'u ka mobili ye drone wulila u pourchasseli la drone n'u ko fiw n balimaw i b'a sɔrɔ i bɛ mobili yɛrɛkɛlen de bon mobili mana yɛrɛkɛ explosif b'a kɔnɔ wa explosif de kɛra sababu ye ka civil dɔw bɔnɛ u ni na a explosif mankan kɛra sababu ye so dɔw binna balimaw drone tiɲɛni kɛ n'o ma ɲi dɛ n ko drone n'a filili kama non seulement a b'i détruire fo ka dingɛ tigɛ a b'i détruire k'i kaburu sen a nɔfɛ drone b'i cɛ ci ka tila ka dingɛ sen min bɛ se ka k'i kaburu ye o de la drone ninnu ye kɛlɛ tiɲɛ u bolo kɛlɛ tiɲɛna terroriste bolo est-ce qu'il y'a fɔ mobili fɛn fɛn n'a kun b'u bolo n ko dɔw siran kojugu o y'a ka mobili jɔ ka boli quoi balimaw terroriste bɛɛ fagara k'u halaki population civile yɛrɛ bɔra ka dɔw minɛ population civile ko k'u b'u ka Mali armée kɔ balimaw armée ye baara kɛ dɛ Sévarékaw ko ka armée fo wallahi ni armée kun ma baara kɛ n balimaw i b'a ye population kun bɛ dimi mais population bɛɛ b'a la ko armée y'a se kɛ balimaw f'an ka fɛn dɔ faamu c'est-à-dire hali Amérique n'a y'i diya i bɛ se ka taa président ka palais attaquer n m'a attaquer mais est-ce que n bɛ bɔ a la wa est-ce que n bɛ se ka sɔrɔ a palais la wa o bɛ se ka kɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ la hali Russie i bɛ se ka taa
on terroriste et ukrainien dɔw donna Russie territoire kan u taara k'u bɛ attaque kɛ mais u ma bɔ a la o donc o kɔrɔ tɛ ko sécurité tɛ yen bi de ne sɔnna Mali armée sewarekaw ye n wele ko sari ko minɛn minnu b'an bolo k'u sɔnna minɛnw baara kɛ n'o ye balimaw bɛɛ ka i hakili sigi bɛɛ k'i jigi sigi donc ni attaque objectif ye MINUSMA bɛ fɛ ka nin kɛ de ka fɔ rapport de créer ko n'ale taara ko insécurité bɛna juguya Mali kɔnɔna la wa ni attaque min kɛra attaque complexe de don ni niveau ka giri terroriste ma MINUSMA de ye ni attaque bɛɛ coordonné k'an ka position de yan nin cɛ n ye roquette dɔw fili terroriste tɛ se k'o roquette fili an kan o roquette ninnu o bɛɛ ye MINUSMA de ye bi sisan minɛn man kɛra terroriste la cɛw man kɛra u la MINUSMA ka minɛn ni MINUSMA ka cɛw olu de bɛ ka baara kɛ bi terroriste ye donc le 28 Maliens n'an sɔnna MINUSMA ka to an ka jamana kɔnɔ mɔgɔ ma Mali ci anw yɛrɛ de don wa an ka autorités ka mise en garde kɛ a kana bɔ ɲɛmɔgɔ si da ko ka MINUSMA est-ce que y'a faamu ko k'u ka mandat ko ka renouveler an tɛ fɛ u ka mandat ka renouveler ni u ka mandat renouveler ɲina balimaw a bɛ sɔn ka kɛ faamuyabaliya ye dɛ population t'a faamu donc le 28 an ka bɔ MINUSMA ni c'est-à-dire ni min ta ye Mali ye ni MINUSMA de ta ye Mali ou bien ni anw de ta ye Mali ye a bɛ dɔn le 28 peuple malien préparez-vous la MINUSMA va partir et elle partira donc balimaw ani n bɛ aw hakili jigin hali fɛn dɔ la aw ma u nana G5 installé wagati min na o ye G5 kan ta kɛ Sévaré est-ce qu'il y'a faamu a bɛɛ ye MINUSMA ka janfaw de ye donc u ye kan ta kɛ u ko ko bon ko MINUSMA ko G5 kan tɛ se ka to yen k'u ka taa G5 kan sigi Bamakɔ aw ma ye u kun nana k'u bɛna sigi Balabugu a kɛra kɛlɛ ni mankan ye est-ce qu'il y'a faamu u taara Senu yanfan na k'u bɛ taa kan sigi donc u bɛ nin attaque de kɛ pour justifier leur présence ou bien n'u bɛ fɛ ka bɔ jamana côté dɔ la ka taa côté wɛrɛ la i b'a ye u bɛ nin attaque ninnu kɛ donc balimaw a y'aw hakili sigi la situation est sous contrôle u bɛ ka attaque de caya ka harceler mais an kana paniquer dɔrɔn an ka to an ka autorités kɔ minɛn min bɛ Mali bolo bilahi a bɛɛ ni Ala cɛ Mali tɛ se ka déstabiliser jamana duuru tɛ se ka Mali déstabiliser mais an ka MINUSMA lataa pour que attaque ka jɔ salamu aleykum